Fanɲinitɔ min bɛ anw fɛ yan n'an ko a ma parti socialiste PS yelen kura a bureau politique national funenŋɛninw u y'u ka politiki baara nundon u y'o dabɔ bi sibiridon sɔgɔma juin kalo tile 16 san 2018 a kɛra u ka parti jabala la bajalantura la kumakan min n'u y'o don ba la o de ye élection jɛlen élection tigɛ bɛ se ka sigi mun kan o waleyali ni o ye bɛn ani basigi sira taamali ye nin kɛnɛ in kan parti socialiste PS yelen kura a jeunesse président o tun bɛ kɛnɛ kan Jakarija Konate a n'a nɔkama caman ani fangaɲinitɔn in funenŋɛninw tɔnden caman u dɛmɛbaa fangaɲinitɔn olu caman taara ka t'u ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kumaw an'u ka bilasirali kumaw k'o fɔ ka ɲɛsin PS yelen kura a fangaɲinitɔn maaw ma o kɛnɛ kan parti Kodem u ka ciden tun bɛ yen PACP u ka ciden tun bɛ yen Fama u ka ciden tun bɛ yen ani fangaɲinitɔn caman a kɛnɛ kan bureau politique national parti tɔgɔ la u ka ciden Mamadu Sanogo ale ye kuma ta a ko funenŋɛninw ka nin ɲɛnajɛ nin ye kɛnɛ wasalen ye kɛnɛ dawulama don kɛnɛ min b'a to u k'u hakili jagabɔ wulikajɔ jumɛnw de kan ka kɛ yaasa kalata jɛlen a basigilen ni o bɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya sira taamali kofɔ o bɛ se ka waleya cogo min na a ye foli nin ta ka ɲɛsin funenŋɛninw ma ka jira la k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ka bɔ jamana jɔli la kosɛbɛ jamana tɛ se ka jɔ n'olu ka cɛsiri n'u ka jija tɛ o kosɔn kuma dira parti socialiste PS yelen kura a funenŋɛninw olu ka ɲɛmaa ma Jakarija Konate Jakarija a kumana Jakarija a ko olu ka laɲini tɛ foyi ye u se k'u jɔyɔrɔ fa jamana a basigili la cogo min na jamana a ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sira o bɛ se ka waleya cogo min na o bɛ se ka waleya fangaɲinitɔn olu ka wulikajɔ sira fɛ cogo min na fangaɲinitɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a funenŋɛninw an ka jɛ an ka Jakarija Konate lamɛn n'ale ye parti socialiste PS yelen kura o funenŋɛninw ka ɲɛmaa ye. An y'an ka rentrée politique an y'a bila minɛn min kɔnɔ élection minnu bɛ nalen an ka jamana kɔnɔ a élection ka kɛ bɛn ani kelenya ani basigi kɔnɔ an y'an ka rentrée politique an y'a bila o minɛn kɔnɔ c'est pourquoi ni y'an ka thème lajɛ a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ une élection crédible et transparente gage de la paix et de la stabilité an b'a dɔn k'a fɔ élection kalata de don kalata min don forcément dɔ bɛ gagner forcément dɔ bɛ perdu mais min bɛ gagner a ka gagner tiɲɛ kan min bɛ perdu fana n'a perdura a ka sɔn a ma o ye démocratie yɛrɛ jɔyɔrɔ ye o ye démocratie yɛrɛ o y'a taabolo ye. C'est pourquoi an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ forcément i bɛ se ka kɛ candidat dɔ fɛ mais n'a ma passé i kan ka jɛn n'a ye k'a fɔ a ma passé ni min fana passera exercice démocratique de don peuple ka jɛn n'a ye k'a fɔ o passera Mali mago bɛ yɔrɔ min na sisan an mago bɛ bɛn na Mali mago bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ kelenya la an mago bɛ basigi la c'est pourquoi an jeunes anw y'a laɲini k'a fɔ an tɛna to kɔfɛ o baara la an y'a laɲini ka baaraw boloda a tɛna dan nin ma nin y'an ka rentrée politique ye ni Ala sɔnna ma nin kɔfɛ an bɛna baara wɛrɛw boloda an bɛ taa Mali fan bɛɛ fɛ ka taa an ka parti an bɛ implantation an bɛ dɔ fara o baaraw kan an bɛ fana sensibilisation kɛ minnu b'an ka parti la minnu t'an ka parti la o bɛɛ ka sɔn ni élection résultat ye bɛɛ ka sɔn ni élection jaabi ye donc o baara daminɛw de tun b'an bolo fɔlɔ pour le moment bi kɛra lancement ye n'o ye samedi 16 juin 2018 an ka parti siège la yan a lancement kɛra yan n'o kɛra an ka rentrée politique ye o kɔfɛ an bɛna baara tɔw daminɛ ni Ala sɔnna a ma baara caman bɛ an ka parti kɔnɔna na ni y'an ka parti ta k'a lajɛ on est un parti socialiste an ka programme b'an bolo an ka taabolo b'an bolo an bɛna baara minnu boloda o fɔlɔ conformément à notre plan d'action an ka baara fɔlɔ bɛna kɛ min ye o ye aller vers la rencontre de nos militants u bɛ diɲɛ fan o fan fɛ an bɛna wuli k'u sɛgɛrɛ an ka taa n'u ka barodalasigi kɛ an ka échangew kɛ an ka kuma parti taabolo kan sabula parti yɛrɛ fana y'o ye an bɛna an ka projet de société minnu dilan a ka kɛ ni bɛɛ ka hakilina ye bɛɛ k'i hakilinata di a kan élection min fana bɛnalen an ka position ye min ye an PS yelen kura an ma dogo an ka rentrée politique min kɛra n'o kɛra bureau national ka rentrée politique ye o sen fɛ an ka parti président ɲɛmɔgɔba n'o ye excellence Amadou Koyita ye ani an ka parti bureau national maa bɛɛ an y'a laɲini k'a fɔ on va soutenir le président de la République Ibrahim Boubacar Keïta dès le premier tour n'i y'a la jateminɛ alliance min signera kosa in na n'o ye alliance pour le Mali ye i b'a ye k'a fɔ le PS yelen kura est membre signataire n y'a fɔ n ka discours kɔnɔ de cette alliance voilà pourquoi an bɛ président Ibrahim Boubacar Keïta dɛmɛ dès le premier tour an dalen b'a la fana k'a fɔ ni Ala sɔnna ma an bɛ baara minnu boloda PS jɔyɔrɔ ye min ye président ka réélection na an b'o baaraw kɛ an y'a daminɛ an bɛna dɔ fara a kan donc nin bɛɛ b'an ka wulikajɔ la an ka wulikajɔ dɔ fana kɔnɔna na mun fana b'a kɔnɔ tuguni on va former les jeunes sabula i b'a dɔn politique ye science de ye caman bɛ don politique kɔnɔ caman b'a miiri k'a fɔ politique ye namara ye politique ye janfa ye politique ye nkalontigɛ ye mais au sein du parti socialiste PS yelen kura anw y'a jira k'a fɔ o tɛ politique ye n'i ye politique yɛrɛ définition ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ vertu minnu fɔlen bɛ politique yɛrɛ la an bɛ an ka auteurba dɔ fɔ yan n'a bɛ fɔ o ma ko Pierre Bailly lui il disait que m'o yɔrɔnin fɔ tubabukan na pour que an k'a faamuya kosɛbɛ il disait que les vertus politiques est un renoncement à soi-même qui est toujours une chose très pénible qui demande l'intérêt général au
au détriment de l'intérêt personnel. Au kɔrɔ ye k'a fɔ une fois que tu décides de faire la politique, o b'a yira k'a fɔ e b'i jɛ i yɛrɛ ka nafa kɔ k'i ɲɛsin jama ka nafa ɲɛnabɔli ma. Donc i b'a ye k'a fɔ o ye fɛn min o tɛ kodeni ye. Jamana mara président politique de b'a sigi, député politique de b'a sigi, an ka ministre politique de b'u se yen, maire minnu n'o b'an ka commune kɔnɔna na politique de b'a se yen. Jɔn ko politique ye ko lankolon ye. Mɔgɔ min b'a kɛ n'o y'a kɛ ko lankolon de b'a kɛ ko lankolon ye, n'o tɛ politique tɛ ko lankolon ye. Donc an bɛna wuli k'o campagne fana kɛ k'o formation kɛ an ka jeunes kunna pour que halisa ani a bɛ fɔ min fana ma la loi électorale an ka jeunes fana u ka approprier o loi électorale la o bɛɛ fana b'an ka plan d'action kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma. Aw bɔra sisan ka Jɛkarija Konate k'ale de lamɛn parti socialiste PS yelen kura u ka funɛngɛnu minnu bɛ bureau politique national kɔnɔna na u ka politique baara nundo n'u ko ma rentrée politique o de waleyara bidon in na parti dagayɔrɔ la Bajalan Tura la a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka laɲiniw na n'o ye kalata jɛlen a basigilen n'o bɛ bɛn ani basigi kofɔ jamana kɔnɔna na.